bela jelema ni watina mali kono ani mali ko kanga foli be se aw bela jelema aw balma ke El Bashir Cham ina fo bi bela jelema kalama jogo mina mali ale ni Côte d'Ivoire u be ka je fem ko ne quart de finale ko ni éliminatoire ko ni u be o phase la me wati na ko sisa atolantan ko ni abeka ke ni wati na Abidjan ka fe no fem ye metali ke CAN 2023 la iba ka fo ko abe wati jambo ma chama ka mina ni jorna kundo ka fo ko mali match a me ka tension ta kosobe. Donc c'est pourquoi bi en fene mi-temps fene krengre wala sa ka se ka boka la se do ke la se munu betali ke sensibilisation na kosobe ka keni matching. Donc mo ka famia ka foko ballontan certes c'est un sport de contact et a remarqué ballontan we ranube terrain on a la nube je iba ka foko takli ube da choku chama be ke mais après tout ça reste dans le cadre du football. Et autant que ballontan ube au esprit de football ballontan ube au esprit sportif ballontan ube au mi adopté ballontan qu'on a là, il faudrait qu'à un moment donné que supporters nous le faisons voulu qu'à foko 12e homme ça vous la équipe qui n'a pas de la matin qui n'a de VG ballontan. Donc ni matin flana boula maintenant ou des familles ou kokoro ma domba ni ou supporters donc esprit mimbe femme qu'on est tolantala il faut à un moment donné que esprit fait que supporters fait la kaye qu'à foko certes ballontan qu'on a là na kosobe a fanga jela na kosobe donc c'est vous dire que Frafina Tolanta avec Atania Kosobe et à ce degré de l'ambe à Nini à la fait toi vous la Tolanta mais niveau mina ni jour où beta nous a signé sous besa glala ni mo be chenu ta wala sa ka se ka Tolanta na je dona na ta la Frafina club ou fene ka se ka fanga soro tanjugo la ka se ka joueur mon produit diema fene ka nyaga Frafina championnat fene flali no fe o te mengo fe ka bo no ngala dil flana o se femi supporter mu na fene be ba mali ba fene ko ndala ay ka foko malika machi folo mi ngoni kera kan damne la iba ka foko sebaya soro len ko fe femi ani South Africa ni ngonche iba nisonja adamate bana kosobe mado tara kata cheni walu ke ka nyashi mado tara kata kasara walu ira fene ke ka nyashi maro ma fuka si uere nima parce que kibra mun soro iba ka foko mado ko mino do banala do ira fene ni torala donc iba ka foko tolanta nisonja fene do amadabo o bela de len kama donc tolanta ngoni bi abela nyini mo fe de a victoire et résultat manaka chugo maku ka manifestation ke gaga sura makeni danteme ina fo circulation na moto nunta olu ka se ka dabla sabula ambe wati na ko sisa alle ni sonja te no circulation faratika bonko dun ko kuma be ni afara ko bega ka take ni sonja e moto numbe ta fambe demsunu be tanga segina anga chokorobaw be tanga segina be ka tan hermina ni misri sel herbe do nyona do be ka fo ko akolo akasara fanga ka bonko sobe donc ansa ko yemi we ni ala sebaya di malima o yanga la nyine re ko sobe iba ka fo maku ka manifestation ke me ka soro de kuma se mo rema do iba ka fo ni ku video kungune ka talike ka se o ma abeto so le malatula ni ala match ni mamba amena video flana fene ke mi be talike femi anga supporter mun bora o don ka kuma ga condition de vie la femi Côte d'Ivoire jamana ko nala iba ka fo ko ay sekaseli do ke ay élément do soro amena boko fene ke se da o tega anu chaka kuluma jola aka ambe anu na rema